Balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga, cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, aw ni ɲankuma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ, professeur Usumani Eric Jakite. Dɔgɔkun min kibaruya n'a b'a daminɛ tɛnɛn desanburukalo tile 21 ka taa bila desanburukalo tile 27 la, farafin kalo tile 6 ka taa bila farafin kalo tile 12 la, dolo jate la, kawula kalo sabanan tile laban, o ye bi ye, ɔ ka taa bila fonɛnɛ kalo fɔlɔ tile 7 la. Dolo min barikalen don nin wagati in kɔnɔna na, n'o ye Saturne ye, o de barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ɔ o ye Zuhal, o ye Zuhal dolo in ni anw yɛrɛ b'a wele ko girinti. Ɔ o girinti in, a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn nin wagati ma walima nin wagati in dɔ la kelen ma, k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di? K'olu bɛna kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye kosɛbɛ, wa fanga ko ka di olu ye kosɛbɛ. Ɔ wa sanga ni waati, i bɛna ye ni ninnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna fɔ ko karisa mɔgɔ sɛbɛya bɛ a la. Baara minnu de ka di ninnu na, o de bɛ tali kɛ politiki kan. Politiki baaraw ka di ninnu na kosɛbɛ, fo ka taa se wari wariko ɲɛw ma. Finance baaraw, olu ka di ninnu na kosɛbɛ. Sojɔ baaraw, mansɔnyaw, olu ka di ninnu na kosɛbɛ, fo ka taa se acheteurya ma, ɲɔ feerew, olu baaraw, olu ka di ninnu na, ani dɔgɔtɔrɔya baaraw, olu ka di ninnu na kosɛbɛ. Ninnu ka don barikalen ni ninnu b'u ka kosɛbɛ kɛ, u ka samedi don jateminɛ, u k'u ka ko sɛbɛlaman bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn samedi ma, bari samedi barikalen don ninnu ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ. Bana minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na, o bɛ se ka tali kɛ kunberekundimi kan ani kolo kolotuguda banaw. Ɔ olu bɛ se ka ninnu sɛgɛn kosɛbɛ, fo ka taa se ɲindimi ma. Olu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka adamadenya kɔnɔna na. Olu ye daganko ye. An bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn ka di aw ma jamakulu tɔgɔ la, bɛɛ lajɛlen ka se k'i ka dɔgɔkun kibaruya sɔrɔ, bari mɔgɔninfin, i tɔgɔla kibaruya, o sirilen don i kelen de bɔgɔ la. O b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ marisi kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma beliew ni so denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isufu ka so, funteni kalo fɔlɔ denw, beliew, ni dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛlɛda ani wasa ni kunkɔrɔtaw, olu ɲɛsinnen don aw ma sira caman fɛ. Jɛɲɔgɔn siraw fɛ, olu ɲɛsinnen don aw ma. Aw ni aw kanubagaw ni ɲɔgɔn cɛ, olu ɲɛsinnen don aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Aw ka wulikajɔ caman bɛ se ka sabati yanni k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Cɛsiri, o bɛ se ka wasa ani kunkɔrɔta lase aw ma dɔgɔkun daminɛ wagati fo ka taa bila dɔgɔkun laban wagatiw la. Ɔ kibaruyaw fana, a bɛ se k'aw hakili da kibaruyaw kan garisɛgɛ kun kan. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mɛ kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma toro, funteni kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Adama ka so, garisɛgɛso denw, toro, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko jama kundalen don aw kan kosɛbɛ, wa lajɛ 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 ko olu barikalen don aw yɔrɔ la kosɛbɛ. Fɛn bɛ tali kɛ sigiw kan, olu barikalen don aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Jama kundannen don aw kan, wa aw ye aw ka ko ka di jamaw ye fana nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Nka fɛn bɛ tali kɛ kunnafoni sira kan, o jɛlen don kosɛbɛ. Yɔrɔ janfɛ kibaruyaw, olu barikalen don, nka donta o fanga o ka dɔgɔ kosɛbɛ ka ɲɛsin aw ma. Wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la fana, yɛrɛkɛli fana, o bɛ aw sɔrɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mɛ kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux, funteni kalo sabanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so, Gémeaux, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ka kɛnɛya ani aw ka jija, o de bɛna kɛ sababu ye ka se ka aw yɛrɛ wasa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa kunkɔrɔta ko, olu barikalen don aw yɔrɔ la kosɛbɛ. Kɛnɛya, olu aw ka kɛnɛya, olu sinsinnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa hali a ka ca la, farigan bɛ minnu na, mɔgɔ kofɔlen ninnu na, k'u bɛ se ka na fiɲɛbɔda sɔrɔ u ka fariganw kɔnɔna na. Wa ko kura bolodalen don mɔgɔ minnu bolo nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'u bɛ se k'u ka ko kuraw k'a ɲini k'a waleya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, o bɛ se ka kunkɔrɔta ani jaabi ɲuman sɔrɔ a la don nataw la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juin kalo tile 21 na ka na bila juillet kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw, samiya kalo fɔlɔ denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so, kansɛriw, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ mankanw ani dusucɛnko, k'olu bɛ se ka aw sɔrɔ aw yɛrɛ ni aw ka aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw ka kabila kɔnɔ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, fo aw ka s'aw dusu la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, bari fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma. Ko mana taa cogo cogo, fo aw ka se ka hakilina ɲuman sɔrɔ ka aw yɛrɛ dɛmɛ. Nka ni aw futinɛta walima ni aw y'a kɛ ni dusu ye, k'o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dusukasi ani mangoya lase aw ma du kɔnɔnaw la, fo aw ka kunna aw yɛrɛ ye. Wa nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, bɔta o de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka n'a bila août kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma lion, denɲɔgɔnso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Iburahima ka so, lion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kunkɔrɔtaw ani wasaw, olu caman bɛ aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Kibaruya siraw jɛlen don kosɛbɛ. Kibaruyaw aw masurunna fɛ, kibaruyaw ani wagati tɛmɛnenw na, a ye wulikajɔ minnu kɛ k'aw bɛ se ka kibaruyaw dɔw sɔrɔ o kow kan, ko min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw nimisi wasa. Wa garisɛgɛ kibaruyaw ani yɔrɔ janfɛ nafolow, k'olu barikalen don aw yɔrɔ la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. A ka ca la, aw ka jija ani aw ka wulikajɔ bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔta caman lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, fo ni aw sigila. N'o tɛ, aw ka cɛsiri o bɛ wasa lase aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 la ka n'a bila septembre kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma vierge, dimiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so, samiya kalo sabanan denw, vierge, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, yɛlɛdaw ani wasaw ani kunkɔrɔtakow, olu ɲɛsinnen don aw ma kosɛbɛ. Wa aw yɛrɛ ka kekuya ani aw ka hakilina ɲumanyaw, olu de bɛ se ka kɛ sababu ye aw ka se k'aw tigɛ aw tigɛ da o wasa ninnu kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kan. Kuma bɛ aw dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Nka ni aw saliyala, ni aw y'aw datugu, n'aw y'aw mankun, aw ka garisɛgɛ caman bɛ yen, fɛn caman bɛ yen nɔ, a bɛ se ka taa ka aw dan. Aw yɛrɛ dalakan o barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma kosɛbɛ, ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ na fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka n'a bila Ɔkutɔburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma balanso, furuso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so, kawula kalo fɔlɔ denw, balanso, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko fariganw ani sumaya walew, olu bɛ se ka aw sɛgɛn kosɛbɛ. Fo aw ka hakili to aw yɛrɛ la, kamasɔrɔ a ka di aw ye dɔgɔkun ka tɛmɛ cogoya minnu na, ɔ fariganw ni sumaya walew bɛ se ka olu caman lasa. Wulikajɔ ka di aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nka aw ka kɛnɛya o sabatilenba tɛ ten nin dɔgɔkun kɔnɔ. Ɔ ni aw bɛ se, aw ka muɲu ka sabali, k'aw muɲu ka muɲu k'aw tagama bere fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati sela. Garisɛgɛ siraw, olu jɛlen tɛ fana. Kunnafoni siraw, olu barikalen don ka ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ ɔkutɔburu kalo tile 23 la ka na bila novanburu kalo tile 22 la, n'an b'a fɔ olu ma scorpion, kawula kalo filanan denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so, scorpion, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko dusukasi walew caman fana ɲɛsinnen don aw ma nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Wa aw k'aw farati faratima yɔrɔw la, su kɔnɔnaw na, binkanniw bɛ se ka taga aw sɛgɛrɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, kamasɔrɔ juguya olu caman barika ɲɛsinnen don aw ma, aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, fo ka taa fɔ hali yɔrɔ janfɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, mɔgɔ minnu bɛ se ka aw sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛw sababuya la. Aw ka hakili to aw yɛrɛ la. Ɔ dusukasi walew, olu caman ɲɛsinnen don aw ma. Wa bolofɛn tiɲɛw fo ka taa se bolofɛn tununw ma, olu b'aw ka dakan kɔnɔna na ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ. Ɔ aw kana aw taa yɔrɔw caya ni dɔgɔkun in kɔnɔ, o de bɛ se ka kɛ sababu ye ka sutura dɔgɔkun latɛmɛ aw bolo nɔgɔya la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novanburu kalo tile 23 la ka na bila desanburu kalo tile 21 na, n'an b'a fɔ olu ma sagittaire, siraso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alahu taala ka so, sagittaire, aw ka nin dɔgɔkun in barikalen don kosɛbɛ. Wasa ni hakilina ɲumanw aw ni aw jɛɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ, ani aw ka dukɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, aw ni aw ka kabila kɔnɔmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ, ko bɛn bɛ aw ni aw ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani aw ka marala mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Bɛn o sinsinnen don aw yɔrɔ la kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Wa wulikajɔw, olu fana barikalen don aw ye. Aw ni mɔgɔw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ko caman na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ni aw bɛna ko kura boloda, a ka kan aw bɛ se k'a boloda nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, k'aw bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ olu la. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ desanburu kalo tile 22 la ka n'a bila janvier kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Capricorne, masaso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so, fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw, Capricorne, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, ko kɛnɛya sinsinnen don aw ka ko la kosɛbɛ kosɛbɛ, wa kunnafoniw olu siraw olu jɛlen don. Aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ yɛlɛda olu siraw ka bon kosɛbɛ. Bon, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, aw bɛ se ka hakili da garisigɛw kan, garisigɛ kumabaw, fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw se la. Nka o da garisigɛ ninnu, hali ni aw m'a sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ, aw bɛ se k'aw jigi da kan dɔgɔkun wɛrɛw kɔnɔna na. Wa aw dalakan fana, o barikalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ. Dalakan o bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw dɛmɛ, a n'aw ka hakilinaw, aw bɛ hakilina minnu ta, k'olu fana barikalen don kosɛbɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ ɲɛsin aw ma. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na, n'an b'a fɔ olu ma Verseau, jigiso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Badara Ali ka so, Verseau, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, jijaw olu bolo dalen don aw ye kosɛbɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Ɔ wa aw ka faamuya ani aw ka ɲɔgɔn faamuya olu bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ, fo aw ka dusu suma, aw ka dusu faga, kamasɔrɔ jama kun dalen don aw kan tuguni nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. K'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la, garisigɛw, aw bɛ se k'aw jigi da yɔrɔ janfɛ garisigɛw kan. Aw balima minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ ani yɔrɔ janfɛ garisigɛw, aw bɛ se k'aw jigi da olu kan. Wa aw ka cɛsiri fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati se la, aw bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔtaw sɔrɔ sira caman fɛ. Kɛnɛya olu sinsinnen don aw ye. Nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. Ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ février kalo tile 19 na ka na bila marisi kalo tile 20 na, n'an b'a fɔ olu ma Poisson, juguso denw, mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Nuhu ka so, Poisson, nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, a ka da aw ye dɔgɔkun ka tɛmɛ aw bolo nɔgɔya la cogoya min na, ko gɛlɛya de bɛ se ka don o la, kamasɔrɔ birisa ɲagamiw olu ka ca ani hakilina filanfilanw bɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. A ka hakilina filanfilan kow ka ca kosɛbɛ kosɛbɛ. Aw bɛ miiri ka taa sira jugu caman fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ. Ɔ wa aw ka hakili to aw yɛrɛ la, aw felen tɛ. Juguya barikalen don aw ka ko la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ kosɛbɛ. Garisigɛ, k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ yɔrɔ wagati fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw, garisigɛ kumaw de bɛ fɔ aw ye, nka a ka gɛlɛn aw ka se k'aw tigɛ da o garisigɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye. An balima Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaga, cɛ ani muso, denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba, nin ye aw ka nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye, ka aw ladɔnniya ko nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, an donna masa Solomani Capricorne mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na, ni o ye Saturne. An donna olu ka wagati kɔnɔna na. A b'a yira k'a fɔ ko sumaya walew fanga bɛna bonya nin dɔgɔkun in kɔnɔna na, nin kalo kelen yɛrɛ kɔnɔna na kosɛbɛ. Ɔ kow bɛna sumaya kosɛbɛ, sumaya bɛna don kow la kosɛbɛ, o layidukanw bɛna sumaya mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka a ka ca la, n'i y'i dusu faga ka se ka i basigi, i bɛ se ka wasa ni kunkɔrɔta min n'i b'a ɲini na, i bɛ se ka a sɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Saraka min n'a barikalen don, ale de bɛ tali kɛ sɛfan den 6 kan. Sɛfan den 6, ka i hami d'a kan, gɛlɛya ni gɛlɛyaw nɔgɔyali ye, ka Ala deli a kan kosɛbɛ. Carrefour 6, ka kelen kelen ci a bɛɛ lajɛlen na, carrefour 6 kelen kelen na bɛɛ lajɛlen na. Yiri min barikalen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ, o de bɛ tali kɛ fogofogo kan. Fogofogo, cɛw kuru 3, muso kuru 4, a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ko koko 3 walima koko 4. Filiyɔrɔ t'a la. I mana fili yɔrɔ o yɔrɔ, i b'i hami d'a kan ka ko a la, a bɛ se ka dɔgɔkun gɛlɛya a n'a a tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ i kan cogoya minnu na. Ni ne bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la. An b'a fɔ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na. Wasa ni yɛlɛda caman, Ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. An b'a fɔ la, k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ.